Bisimila Hôtel Lafia la Niko Hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. زخرهم دايما منجدد Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie asem
simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyon zora kono nana anga na nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana fantan nani bela jilela ni watina grosisi fe o fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele ye innal hamda an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi wulada in na an bɛna na taa Menakakaw fɛ yen jɛkulu marafatigi minnu bɛ yen n'olu ni armée bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye MSA ye olu ka cɛdenw minnu bɛ yen n'olu labɛnna ka marifa bila sa ka taa DDR kɔnɔna na olu ka kow bɛ cogo min an na dɔ dɔ la Sikasokaw fɛ yen san min nana ntɛnɛn tɛmɛnen a ye tiɲɛni kɛ pomme de terre caman tiɲɛna dugu caman na Faleya halisa nisɔndiya olu bɛ o la min ye jamanakuntigi ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sa jibondo 400 ani 4 na o ni 400 ni 5 na olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan an na o jaw yira aw la bato ni diinɛ ko ta nasira fɛ sa hijita labɛn ko bɛ sen na kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Gabɔnkaw fɛ olu ka premier ministre kɔrɔ ko fo Ali Bongo ko a ka kiiri ko ka sigi sen kan a yɛrɛ dun fana ye cɛbɔ ye kalata nata in na min ye Etienne Tshisekedi ale denmusonin san 20 a y'o kɛ a nagakɔrɔ baarakɛla ye o kuma cayalen don kosɛbɛ olu ka jamana kɔnɔna na Afrique du Sud camion dɔ binna maa caman fatura la maa 12 ɲɔgɔn na Samuel Eto'o fils ale donna kafu kɔnɔna na keba comité exécutif u y'a da tulu la cogo k'a da jaba la a taara se tasi la tasi ye jo d'a ma a kɛra cɛbɔ ye bi a donna kafu la kafu maa minnu fana kan ka taa FIFA hukumu kɔnɔna na keba maa 6 olu fana sugandira bi ni an don ka ye wulada in na an bɛna n'a fɛsɛfɛsɛ sa bɛ se ka faamuya cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔw la.
jɛkulu marafatigi minnu bɛ menaka kɔnɔna na ni olu ye MSA maaw ye a bɛ san 3 bɔ olu kɔni jɛra sa k'u ni armée ka jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u ka dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min o baara kɔnɔna na waliya caman sera ka timɛ bamanciwale ɲugawale kɛbaaw ta karila forobamugu la u ni armée cɛ waati o waati MSA kɛlɛkɛcɛw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ni armée ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ MSA secrétaire général n'o ye Musa Agashiratumani ye a ye nin ɲini fanga fɛ olu ka cɛdenw u b'u ka dugu dɔn u b'a lamini dɔn u bɛ menaka dɔn u bɛ kidalmara dɔn kɔrɔn kɛlɛ u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ o de la sa olu yɛrɛ y'a ye k'a faamuya k'a fɔ ko nin waati laban in na a ka ɲi olu ka na ni armée ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka taa fara jɛkulu ka jɛkulu minnu ni bamanciwale ni ɲugawale kaba bɛ ɲɔgɔn bolo olu y'u senbɔ la pewu keba nin kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ nin minɛn bɛɛ lajɛlen faratɔ don ɲɔgɔn kan ka 11 armée DDR ninnu bɛna don kɔnɔna na ka kɛ kɛlɛkɛcɛw ye minnu bɛna Mali bandiri u bɛna jɔ o kɔrɔ u ka kɛlɛkɛminɛw u bɛna n'u ye u bɛna n'u ka marifaw ye wa u bɛ fara Mali wolomasiri tabaw olu kan nin waati in na sa an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen Sikaso Kebasanji a ye tiɲɛni kɛ sanba de nana Sikasokaw fɛ yen ntɛnɛn tɛmɛnen san in a sɛbɛkɔrɔ cayara wa nin waati in na Sikaso pomme de terre sɛnɛ de bɛ sen na pomme de terre donna dugu na a dɔw sera camanba de ma se sanji ale ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ dugudenw kɔni y'a lajɛ sa yɔrɔ minnu na ji ma kɛ kɔ ye a ma kɛ babolo fara ye yen olu yɔrɔ dɔw y'a lajɛ pomme de terre kuru minnu bɛ yen k'olu labɔ nka maa minnu bɛ nin ko in kunna ni Ala sɔnna a ma an na Sikasoka dɔw sɔrɔ sini u y'a yira k'a fɔ a tiɲɛni a tɛ se ka fɔ fo ka se a dan na sabula ni pomme de terre tun banna sisan u tun bɛ sɔrɔ ka woso o doni daminɛ nka pomme de terre yɛrɛ ma se a jama yɔrɔ yɛrɛ la sanji min nana dugu caman de bɛ yen Keba n'olu ka pomme de terre ko kɔni ɲinanta kɔni nin y'o bɔ jɔlen wa degun n'a musaka mun tiɲɛna la a dara wuli ka bon kosɛbɛ Sikasokaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fo dɛmɛ ka don u ma yaasa nin ko in kɔlɔlɔ a bɛ se ka ban cogo min wa ji fana a tila ka taa sigi yɔrɔ caman na ka ban ka bɔ yen forow olu bɛ yen min ye pomme de terre ye u yɛrɛ kun bɛɛ tununna pewu n'u furabuluw bɛɛ lajɛlen sabula ale a bɛ ndugun don wa a bɛ furabulu fana bɔ e ma école régionale kɛ o Keba e ti ninnu ɲɛdɔn aw kɔni ye tiga aw bɛ tiga de ɲɛdɔn donc Sikasokaw olu dusu kasi la an bɛ taa Faleyakaw olu ka cɛden n'o ye Alaji Keyita ye ale ka seli dugu kɔnɔ yaasa ka baaraw latɛmɛ conseil cilen kɔfɛ n'o ye mairie ye baara minnu bɛ a bolo ani dugudenw bɛnna min kan a ye o bɛɛ lajɛlen fasiri kununko Mali télévision soba ale ye min sɔrɔ ka fɔ a ko ka Keba an ka jɛ ka o filɛ. Saluer toutes les initiatives entreprises par les autorités de la transition pour le développement de la ville. Une reconnaissance traduite par un grand meeting. Bi an nisɔndiyalen don dante nisɔndiya mɛn nɔ parce que transition y'a kɛ u ye an ka mairie desi ala y'a kɛ u ma na ni mɔgɔ wɛrɛ u nana ni an ka jalunga yɛrɛ de n'a tɔgɔ ye Laji Keyita ye bon an b'a a ka mouvement don fale a baara mɛn na yan a dépend man kɛ nin ye an kɔni peut-être a ka se ala fɛ an dalen b'a la a bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ mɛ ka se ani nin an kɔni nisɔndiyalen b'ale don bi dante nisɔndiya mɛn na. La construction d'un château d'eau, la réhabilitation du CSCOM et l'opérationnalisation du bac qui relie Kenyeba à Falea sont autant d'œuvres réalisées par l'association pour le développement de Falea. Ces réalisations seront renforcées par la nouvelle équipe de la mairie dirigée par Alaji Keyita, un natif du village. Désormais à la tête d'une population estimée à près de 20 000 âmes, les natifs de Falea s'engagent à œuvrer pour le développement de sa commune. La santé, l'éducation, ça c'est la première des choses. Est-ce que vous comprenez? Sinon, il fallait un manque d'infrastructure, il fallait un manque d'eau potable. Qu'est-ce qu'il faut faire pour pouvoir pallier à ces problèmes? Aujourd'hui, nous allons nous donner les mains, puisque bon, moi, d'abord, je vais assurer dans un premier temps le service minimum. On dit les affaires courantes. Mais au-delà de ça, nous allons démarcher les autorités compétentes afin de pallier à tous ces problèmes. Ces initiatives sont saluées par les femmes et les autorités coutumières. Là, il y a muso nisɔndiya de fɔlɔ n'o kɛra maire ye o kɔrɔ kɛ ni Falea bɛ taga ɲɛfɛ o nisɔndiya b'an na. Le conseil que je peux lui donner au nom du chef de village, qu'il conjugue bien avec la population, qu'il va en commun accord avec les jeunes pour qu'ils puissent
s'entendre, faire beaucoup avancer la commune. La grande mobilisation de la population est la preuve de la bonne entente entre les différentes couches du village. Le défi est certes colossal, mais la nouvelle équipe dirigeante est confiante pour faire de Faléa une localité enviée et enviable. Awa alaji akwatana na dauma dugu muga ani kele mi me Faléa commune kono adugu tigu anu bana sigi ka kuma kerengere ala fɛn minnu bɛ u ni kan k'a lajɛ nka ko u tɛna se ka fɛn bɛɛ kɛ nka b'u cɛsiri mɔgɔw mago ɲɛ bɛ fɛn minnu na kɛnɛya ni kalanko k'o sigi ba kelen kan dugu fana ale bɛ se ka saniya cogo min ani ka ji k'o ɲini ka di mɔgɔw ma kɛnɛya ko o ta tɛmɛnen kɔfɛ sa a ko k'a bɛna n'o k'a taabolo an bɛ dugawu kɛ baara ala k'a kɛ cogo ɲuman d'a ma jiko ta nasira fɛ jamanakuntigi ale ka musaka min bɛ bɔ ko ka se ka maaw la ni na hinɛ keba a jibondo 400 ni 4 na ana 400 ni 5 na olu bɛɛ lajɛlen sigira sa an ka jɛ ka o jaw lajɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw ye jaamin ci an ma. Jiko in jarano de an me ta jita kulu dege na polo di an jiko kuma no de jiko in ajarano faka ta ko ajarano unte uni baraji ajarano alta ambuko anana jimin damo anana jella hara de damo pate ne jire mo jella hara damo fo tinya ni jite hal ni sare be ko jila okma ni mo gomi ngai sabe ko jida amo okmana olu sara ta amulo sara ala ku ka fanga ala ka ta nyefe ala ku ka fanga ala ka ta nyefe ala ku ka fanga ala ka ta nyefe. Debi fajiri n'anw wula pour que an ka se ka ji sɔrɔ midi b'a sɔrɔ turu ma sa anw ma fɔlɔ hali koliji hali seliji ta ji a ka gɛlɛ anw bolo yan nɔ pour que ka se ka seliji ta donc anw kɔni anw bɛ foli kɛ Asimina ka gouvernement ye donc anw muso anw sɛwalen don vraiment foyi t'anw bolo bi nisɔndiya kɔ vraiment anw nisɔndiyalenba de don bi donc a b'an ka foli lase Asimi ma vraiment a ye nin waleya min kɛ a diyara n ye a bonyara an ma musow bɛɛ lajɛlen ka foli don. Don dɔw la seliji ta ji problème do i n'a fɔ an ba bɔra k'a fɔ cogo min na ji yɛrɛ sɔrɔli ye baara ye donc ni foraji nana sen an yɛrɛ da fɛ ka tila ka kɛ misiri yɛrɛ fana kɛrɛfɛ alhamdulilayi an bɛ ala fo k'a barika da an bɛ duwawu fana kɛ minnu ye baara in kɛ ala k'a d'u ni ko cɛ ala k'a d'u ni ko cɛ ala k'a k'u si la ala k'a k'u si la an ka jamana fana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama i y'a ye i bɛ seli lafiya la i y'a ye i b'i da i ka so ka sunɔgɔ dɔw de bɛ i ni tasuma ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ duwawu fana kɛ ala ka a yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a wuli ala k'a wuli minnu fana ye baara in kɛ hali bi ala k'u bolo mɛn u ka baara la ala k'u bolo mɛn u ka baara la ji kɔni ji ye adamadenya fɛn bɛɛ lajɛlen ni maa min y'i sɔn ji la a y'i sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen na. Ni y'an ka foraji 405 de ye bi an bɛ ka mun inauguré a kɛra Mali fan bɛɛ an ye dɔgɔtɔrɔso camanba jɔra ekɔliso caman jɔra ekɔliso équipera o bɛɛ bɔra wari in de la sunkalo kɔnɔ sisan président Asimi balo di du 4,000 de ma sunkalo in na pour que ka se ka sunkalo degun bɔ mɔgɔw kan kunu an tun bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ an bɛ ka dɔgɔtɔrɔso fana équipé solaire la pour que banabaatɔw ka se ka furakɛ condition ɲumanw na o bɛɛ ye de président Asimi bɛ fɛ k'a yira maliyɛnw na an yɛrɛ dama de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ a fɔra adamaden i tɛ se ka bɛɛ dɛmɛ mais an bɛɛ bɛ se ka dɔ dɛmɛ i kɛrɛfɛ. nin tun ye jamanakuntigi ale ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma jiko la jibondo 444 ni 405 na olu minnu sigira sen kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna an ka jamana kɔnɔna na
ale tun bɛ hijitalaw ka so o kɔnɔna na ntɛnɛn tɛmɛnen baara min bɛ senna sa o ye kalansen ye hiji maa minnu kan ka taa la olu bɛ se ka labɛn cogo min na ka ɲɛ a yira sa k'a fɔ sa ko tako filanan fana bɛna kɛ a la juma nata in n'o ye nin marisi kalo tile 14 ye nɛgɛ kanɲɛ 8 a bɛ to senna sa fo min ye marisi kalo tile 16 nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa se fo nɛgɛ kanɲɛ 10 ma waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye sa maaw bɛ se cogo min na k'u tɔgɔ sɛbɛn hiji t'a la ani k'a baaraw bɛɛ lajɛlen matarafa ɲinan ta o baaraw daminɛna ka ban burkina fasokaw fɛ yen ko min ye denmisɛnninw ye kunkolo ale kɛcogo ale ni donfiniw kalanso la sa bɛn kɛra o kan a bɛna kɛ jagoya ye kalo nata in na sa denmisɛnnin o denmisɛnnin n'o bɛ kalanso la i kunkolo i kan ka kɛ cogo min cɛ fara muso kan min ye donfiniw fana olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen n'o ye uniforme ye nin waleya in bɛ tali kɛ fɛɛrɛ la sa fɛɛrɛ min kɔni b'a to sa u ka kalanso bɛ se ka segin a nɔkɔrɔ la cogo min n'o tɛ ko bi ko min ye denmisɛnninnakaw ye donfini minnu bɛ u la kalansow kɔnɔna na k'a kɔni dala tiɲɛni barika ka bon kosɛbɛ minisiri min bɛ u ka kalanso sanayɛlɛ kalanso kunna ale ni duguma kalanso ale kɔni ye baabu in bɔ ka bi a minisiriso fila bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛna sigi sen kan ɲinan san yɛrɛ ale kɔnɔna na ni congé de Pâques olu banna waati min u nana a ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan Nigerkaw fɛ jɛrɛ min kɛra n'o kɛra u ka assise nationale ye ale baaraw minnu banna février kalo tɛmɛnen sa kɔmasegin minnu sɔrɔ la ani laɲini minnu kɛra la sa olu kɔni taara ka di jamana ɲɛmaaw ma san 5 ko min ye fanga ye k'u ka o ta ko ka fanga baara kɛ jamanakuntigi n'o ye général Abdramane Tchani ye ko ale k'a ka baaraw kɛ sisan sɛbɛn minnu dira ale ma sa a tɔ ye o lawaleyali ye AES jamanaw bɛɛ lajɛlen olu ye Ghana jamanakuntigi ale bisimila John Dramani Mahama ale kɔni nana ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ CEDEAO ni AES u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na fɛɛrɛw kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu ni jamanadenw ka hakɛ bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na kabini nin kalo in tile 10 sa John Dramani Mahama ale kɔni ye munumunu salo kɛ fo ka taa kuncɛ Burkinakaw olu fɛ yen Bamako Niamey ani Wagadugu a y'i sen jɔ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kumakan kelen u k'u jija u ni CEDEAO bɛ se cogo min na ka sigi ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yaasa bɛɛ lajɛlen ka i ka jɛkulu baara olu kɛ RD Congo ale ko hukumu kɔnɔna na sa ko fɛɛrɛ bɛ ka ɲini yaasa baara minnu bɛ yen ni o ye fɔnko ɲɔgɔnkan bɛ se ka na cogo min na min ye jamanakuntigi minnu bɛ olu fanfɛ bolo kɔnɔna na n'o ye SADC ye k'u bɛna lajɛ belebeleba kɛ sini ni Ala sɔnna a ma yaasa k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo min na kɛlɛ in ale bɛ ban RD Congo ale kɔnɔna na Gabonkaw ka premier ministre kɔrɔ ni o ye Alain Claude Bilimbainzi ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko fo Ali Bongo muso ko ka kiri ka kɛ a n'a den ani Ali Bongo yɛrɛ ko sabula o minɛlen don kiri tɛ ka kɛ o tɛ se ka bɛn premier ministre kɔrɔ in sa ale yɛrɛ dun ye cɛbɔ ye kalata nata la kalata min kan ka kɛ avril kalo tile 12 Ugandakaw olu ka kɛlɛkɛcɛ dɔw kɔni bila ka taa min ye Sudankaw fɛ yen Sudan du Sud kɔnɔna na o min kɛlen filɛ nin ye Yoweri Museveni ka maaw fɛ o b'a yira sa k'a fɔ k'olu b'a fɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na min ye Salva Kiir ye k'ale senkɔrɔma dondo a n'a sinakɛ bɛ ɲɔgɔn na min na bi jamana in kɔnɔna na o kɛlɛ n'o fɔnko ɲɔgɔn min filɛ nin ye olu sirannen don a kana na kɛ kɛlɛ ye kɛlɛ min na u lamini jamanaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a sababuya kɛ jɛkulu marifatigiw lakodɔn Mali dɔw fana bɛ ka sɔn ka taa don a kɔnɔna na Somalikaw fɛ yen sa dugujukɔrɔmugu o tun bɛ mobili dɔ la sa ale ni mugu pɛrɛn o taara ɲɛsin dunanjigiso dɔ ma kɔni u ka dugu dɔ kɔnɔna na n'o ye Belewena ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Somali yɛrɛ camancɛ don mobili in kɔni a kɔni ɲɔɲɔna maa 6 o de ni tora a la min ye u ka maaba 2 ye sa yira k'a fɔ ko olu kɔni tora ko in senfɛ i n'a fɔ dugudenw olu y'a lakali cogo min Afrique du Sud fana mɔgɔta mobili dɔ ale taar'i da kɛrɛ kan waati min na kɔni a b'i da sa kɔnɔminɛnw kɔni a y'olu mɔgɔ dɔw yari ka taa maa 12 o de fatura o ko senfɛ maa 45 o joginna olu dɔw taara ka taa n'u ye Johannesburg ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka furakɛ cogo min na Philippines jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Rodrigo Duterte ale kɔni minɛna Maninkaw fɛ yen ka kɛ ni CPI ale ka laɲini dɔ ye sabula o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maafa damatɛmɛ kɔni a y'o kɛ ani ka kɛlɛ kɛ ka maaw ni kɛnɛ karaba waati min na a tun bɛ Philippines kunna ka kɛ ni dɔrɔgu ko olu kow ye République démocratique du Congo mankan wulilen dɔ ye tuguni ka ɲɛsin Etienne Tshisekedi ma nin kɔni y'a yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye Christina Tshisekedi n'o y'a denmuso ye sa k'a kɔni y'o ta nin waati in na ko jɔyɔrɔ d'o ma a yɛrɛ ka jamanakuntigi baarakɛyɔrɔ la koyi secrétaire particulier ko a y'a denmuso kɛ o ye san 20 maaw bɛ ka ɲininkali kɛ Christina in ye kalanden ye a bɛ kunnafoni di kalan de la ko yalama a si sera nin baara in ye wa ka taa baara kɛ a fa ka baarakɛyɔrɔ la min ye Tshisekedi yɛrɛ n'o ye Félix ye a yɛrɛ nɔfɛmaw kɔni kɛlen don ka mankan caman wuli bi k'a yira k'a fɔ sa ko a nagakɔrɔmaw bɛ ka caya fanga la kosɛbɛ seko ni dɔnko kɛnɛ nin ye an selen ale kɔnɔna na bi wulada in na
Leka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta. Ɲinan kɛra an ma sanɲɛ. Seko ni dɔnko kɛnɛ an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye baara ye ɲinan san kɔnɔna na ko a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o ma yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan ɲɛbila baara caman olu bɛ senna minisiriso min bɛ seko ni dɔnko ale kunna an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na sa maa caman bɛ ka bisimila hakilinaw bɛ yira baaraw kan ka kɛ cogo min na min ye Mamu Dafe sa nko mɔgɔw olu taara bɔ a ye min ye nko ye ale ye sɛbɛnni min n'o bilama ale kɔni kɛlen don ka yɔrɔ caman labɔ Mamadu Keyita ale ni min ye nko karamɔgɔ ye ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan maa minnu nana sa u nana ka na ɲɛfɔli kɛ nko a ko bɛ cogo di bi an ka jamana kɔnɔ fanga jumɛnw bɛ nko la u nana ka n'o ɲɛfɔ minisiri Mamu Dafe ye an'u ye baara bolodali minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna na ni nko ye nko sɛbɛnnen don ka don yɔrɔ minnu na wulikajɔ minnu kɛla n'u ye cɛsiri minnu kɛ sabula olu bolo kabini sariya sumakura kɔni sigira sen kan san 2023 juillet kalo tile 22 ko b'a yira sa an ka kanw an kan ka olu don ba la n'a ma ɲɛ k'olu bɛ don ba la nko ale tɛna se ka kɛ kɛrɛfɛfɛn ye i n'a fɔ jamanakuntigi Asimi ye laɲini kɛ cogo min na sa ko ka kanw bɛɛ lajɛlen don ba la an ka sariya sunba kɔnɔ n'olu aleyaw kɛra ko nko ale kɔni sera ka waleyaba minnu kɛ bi an ka jamana kɔnɔ u y'a yira Mamu Dafe la sa k'a yira k'a fɔ ko kabini san 2007 san Windows 8 nko a b'o kan koyi maa 108 ɲɔgɔnko olu mun ye kumakan daɲɛ 108 ɲɔgɔnko ye o bɛɛ lajɛlen bɛ bi nko tɔgɔla bɔlɔlɔ siraw olu fɛ min ye dɔnkili 300 u y'o olu ta k'olu dilan k'olu kɔrɔfɔ k'olu ɲɛfɔ maaw ɲɛna kalansow kɔnɔna na sa min ye tolomaya ye toloɲɔgɔnya o y'o baara kɛ ka sanangunya k'o baara kɛ taamaɲɔgɔnya n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen daɲɛw k'olu sigi sen kan maaw bɛ se ka faamuyali kɛ olu kɔrɔ la cogo min na nko u y'a yira Mamu Dafe la k'a fɔ sa ko ɲinini fana bɛ se ka k'a kɔnɔ baara caman bɛ k'a kɔnɔ bi min bɛ taa kalanko ta nasira fɛ o de la sa minisiri Dafe a y'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ kɛlɛ min na nin ye yaasa an ka kanw ka se ka yakubaya an ka kanw ka se ka don ba la a ko nko mɔgɔw ka kuntilenna o ni jamanakuntigi Asimi seko ni dɔnko wulikajɔ min bɛ miiri b'o la ko o bɛɛ lajɛlen ye kuntilenna kelen ye o de la ɲinan san taara ka kɛ seko ni dɔnko san ye baara belebeleba min n'o kan ka k'olu kɔnɔna na sa nko mɔgɔw na ye o la Mamu Dafe y'a yir'u la sa k'a fɔ ko n'Ala sɔnn'a ma seko o na dɛmɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen na yaasa an ka kanw olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ an ka seko ni dɔnko kɔkɔrɔdonmadonba 2 ale ni Faranja ye n'ale ye Buloma ɲɛmaa ye ani Abu Jite n'o ye Bama Ari ɲɛmaa ye Mamu Dafe olu fana bisimila kunungo min ye maa kofɔlen ninnu ye sa u nana ka na ɲɛfɔli kɛ Dafe ye baara mun b'u bolo seko ni dɔnko ta nasira fɛ kuma tɛ marakalakaw ka fɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi n'o ye fɛsumama ye o ɲinanama o bɛ alu ni Faranja ye bolo ale ni Bama Ari Abu Jite bo o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni minisiri ka kumaw ye tali kɛ fɛn minnu na sa u fana bɛ fɛ ka baara minnu kɛ jamana kɔnɔna na ka kɛ ni jamanakuntigi ka laɲini ye n'o ye seko ni dɔnko san ye baara minnu bɛna kɛ ni jɛkulu 2 fɛ san kɔnɔna na u y'u da don la k'olu fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛfɔli kɛ minisiri ye u y'a yira sa Mali kɔnɔna fan foyi tɛ kɔni u tɛna se yɔrɔ min a ko daminɛli bɛna kɛ sa fɛsumama ye n'o ye avril kalo nata tile 12 ka taa bila tile 21 na marakalakaw fɛ yen Bama Ari ale fana bɛ labɛnna ka taa Segu mai kalo tile fɔlɔ ka taa sa tile 3 ma ale bɛ taa Bama Ari kɛ Segu kaw fɛ yen waliyaw fana b'u bolo a b'a fɔ masa ko Maliko ale ni Manyama olu fana ko olu ye fɛɛrɛw ye minnu sigilen n'u fɛ sa u bɛna olu kɛ yaasa maaw ka se ka seko ni dɔnko jɔyɔrɔ dɔn baara in bɛna kɛ sifinw ka minisiriso ale ni nin jɛkulu 2 ye n'o ye Bama Ari ale ni Buloma ye olu bɛna o waleyaw sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra minisiri Mamu Dafe ye kɔkɔrɔdonni min kan ka kɛ o la Dafe ko n'Ala sɔnn'a ma u tɛna fɔ u jigi kɔ sabula seko ni dɔnko san kɔnɔna na miirina bɛ maa minnu na Mamu Dafe kɛlen ka tila u la tuma min na ale ni Faranja ye a yɛrɛ ko a nisɔndiyara sabula min ye minisiri ye a ka baaraw n'a gɛlɛya bɛɛ a ye waati d'olu ma k'olu lamɛn ko bɛɛ lajɛlen k'i miiri k'a lajɛ sa ko Buloma ale ni Africa Sen olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka maaw la nisɔndiya Mali kɔnɔna ni fan bɛɛ lajɛlen na nin jɛkulu 2 in k'u bɛna baara minnu kɛ k'a na kɛ baaraw ye maaw tɛna ɲinɛ fili baara minnu kɔ maaw tɛna ɲinɛ baara minnu kɛ seko ni dɔnko ale ta nasira la keba an bɛ sunkalo kɔnɔ
kabiri sungalo ye tile 10 sɔrɔ bɔlɔnkɔnɔnaw la selikɛlaw dɔrɔn ta tɛ bɔlɔnkɔnɔna ye tuguni yogoro olu fana b'a a ko kan yogoro i b'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ tali kɛ min na sa o ye denmisɛnninw ye n'olu b'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ maa suguya dɔ sogoladegew b'u la min ye fini piriparalew bɛ d'u la i n'a fɔ kɔrɔdugaw ɲɔgɔnnaw u bɛ taa dunun ta sa min ye musomaninw olu ta ye ji dunun fɔ ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye kununko sufɛ keba i b'a dɔn u taara yɔrɔ min wa Kulukoro gouverneur fɛ yen ja colonel yɛrɛ ye yogoro ye a ko ko aw ma yogoro ye wa yogoro keba ni gouverneur kuturu y'o fɔ yɔrɔ min yɔrɔ denmisɛnninw kɔni ta ye dɔn ye o Lamini Kabori yogoro denmisɛnninw u donnen a fɛ yen u y'a ka so fa bɛɛ lajɛlen kɔnɔmana kɛ kɛnɛmana ye baara lajɛlen bɔra sa k'i maaw tan caw k'i jɔ ka nin denmisɛnw lajɛ ni min ye cɛmaninw ye olu ye yogoro fɔ ka yogoro fɔ fo ka dodonni faga ko n'aw ma sa ka kunu sa ka tɛ kunu o b'o la tuma min na musomaninw fana ye jidunu dasi a kun keba nin jɛkulu fila maa t'a fɔ min bɛ se ni min ye gouverneur yɛrɛ nisɔndiyalen a ko foyi tɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ka seko ni dɔnko tɛ an ka tabiya an taabolo wa ko fila ko denmisɛnninw filɛ nin k'ale miiri jigin a ka denmisɛnninya la koyi k'ulu bɛɛ lajɛlen nin kɛ ka tɛmɛ ko wa k'an k'an cɛsiri nin laada ninnu kana tunu an ka jamana kɔnɔ gouverneur y'u fo u ye surafana fana dun ɲɔgɔn fɛ han keba o y'a diya ye dɛ donc ko min ye yogoro ye halisa a ka don ba la a ka taa ɲɛ ale ko k'o ye seko ni dɔnko san ye gouverneur ko ninnu fana ko hali sunkalo kɔnɔna na u ye nin min kɛ nin ka ɲi bɛn ni kelenya a b'o don denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tin don u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn kanu wa u bɛ ko to ɲɔgɔn ta la sabula denmisɛnninya la u jɛra ka nin ko ninnu olu kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛ an ka seko ni dɔnko ale fenɛtiri datugu keba an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan kafu ale tun b'a ka lajɛ belebeleba la bi lajɛ min senfɛ sa ale ka tɔnsigi kɔni kɛra min ye sudafirikɛnw ka cɛbalen e ko ale ma to a nɔ na wa jɛkulu in kɔni kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka min kɔnɔ Samuel Eto'o k'a a bɛ se ka don kafu la wa a tɛ se ka don wa keba comité exécutif u ye kala ta a ye ka tɛgɛrɛ fɔ a k'u wara min ye Eto'o ye u tun ko k'a tɛ se ka k'a ye ko sabula ko min ye ale yɛrɛ ka baara société dɔ b'a bolo société min bɛ balontan ale ni sobon kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Paris sportif ye k'a tɛ se ka t'o la cogo si la ka kɛ olu ka lasigiden ye ko ka tila ka kɛ kafu maa ye tasi n'o ye farikolo ɲɛnajɛ kiiri ye o ko a bɛ se ka k'a ye bi a bɛ kɛ ka k'a ye sini Eto'o ma kuma koyi a y'a ka jaabi minɛ ka taa n'a ye salle kɔnɔ ye kuma min na ko k'a tɛ se a y'o bɔ k'o yir'u la bɛɛ kɛra sew a taara wa a kɛra min ye kafu ale comité exécutif maa ye bi farafinna fana tɔgɔ la minnu kan ka taa FIFA la maa 6 u y'olu sugandi Fawzi Legsha ale ye Marɔku ka ye Ahmed Yeya o ye Mauritanie ka ye Kanizat Ibrahim o ye Comore ye Sulemani Waberi o ye Djibouti ye Amiru Jibrila Pele ale ye Niger ye ani Ani Ado Dada o ye Egypte ye keba ninnu ye kɔni sisan sa olu bɛna farafinna jɔyɔrɔ fa FIFA ale kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo kɔnɔna na a bɛ ka kɛ min ye ndulata mɛrɛni min bɛ kɛ sa ni maa damadɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la dɔw ye maa 3 contre maa 3 ye maa 7 contre maa 7 n'a bɛ fɔ o ma ko marakana Gawukaw ta tako sabanan o kɛnɛ sigira koyi kɛnɛ dayɛlɛli kɛnɛ kan sa n'o ye marakana ye a labɛnbaw u ye foli kɛ koyi faranjirekaw n'o o ye Gawukaw ye ka taa se place martyr ma sa CCRF nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen a tun bɛ ka kɛ olu ɲɛmaw olu yɛrɛ ɲɛna sifuw ka ɲɛmaw ka taa se maa minnu ye ko in yɛrɛ sigi n'o ye tourna yɛrɛ denba ye n'o ye Muna Awata ye n'a bɛ Turelakaw ka sigi la ka fɔ ɲɛmaaba ale yɛrɛ tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan sifuw ka nin suvɛndulati in keba ko maa 4 ani maa 4 o de bɛ yen 6 ni 6 fana bɛ yen min ye jeu ye ballon kɔni tɛ tibo ka taa